Aou Sorlen be VOA Bambara de la ni wagati na aw ni ɲatuma ne tɔgɔ ye Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara ka lasigide ka bɔ ni wagati na Abidjan faba kɔnɔ an be engrais de marala ni wagati na sabula biwula na ɲɔgɔndan belebele tu bolondalen do ni o ye Nigeria ani Côte d'Ivoire ka ɲɔgɔndan ye ga an y'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in ma diya Côte d'Ivoire la dugu kɔnɔ su in na yɔrɔ bɛɛ de sumalen do Abidjan kɔnɔ yan dɔn a munumununa dugu kɔnɔ k'a lajɛ maaw hakilinata ye mun ye bi wula in na ntolantanko la an bɛ se ka dɔw lamɛn minnu ye u fala fɔ an ka micro la. Donc bi match in banna sisan Côte d'Ivoire Nigeria yɛrɛ hakilinata kɛra cogo di? Qu'est-ce qui a marché? Mun ne ma marché? Bon pour moi rien n'a marché parce que bi a match kɛra cogo min na o tun kan ka classement kɛ cogo min na donc classement kɛ cogo ma kɛ ten donc ala n'o kosɔn bon match yɛrɛ ma kɛ ne nisɔndiyata ye bon o kosɔn match yɛrɛ filɛ a yɛrɛ ma kɛ ne janyanta ye parce que o ka classement min kɛ nin o tun ma kan ka classement kɛ ten fili bɔla entraîneur voilà fili bɔla entraîneur ka yɔrɔ de la donc a tun kan ka fɛnkɛ bila numéro 14 la joona an m'ale bila match la joona donc o kosɔn tiɲɛna an ma kɛ ne nisɔndiyata ye. Mais est-ce que bolo chance b'an bolo hali bi chance bɛ Côte d'Ivoire bolo ka se ka match in rattraper yan? Ouais bon ne kɔni chance n k'a lɔn chance b'an bolo ka match in rattraper tuguni parce que match in bɛ nana nin ye n'an ka force kɛ an bɛ se ka gagner ale la n'an gagner ale la ala bɛ se ka taga ɲɛ d'an ma. Je suis là-dedans, à ballon shooter. Il me dit dans le là-dedans. Il faut enlever moi. Non, abena mayo bo. Lo akera chodi. Ibe saka caméra ma fly. En joue là quand mais au gars n'a pas chance le quoi. Au gars n'a pas chance. Je m'appelle Sarah. Ok, Sarah, qu'est-ce qui n'a pas marché aujourd'hui? Bon, aujourd'hui, c'est vraiment, je suis découragée parce que on s'est habillé, on a pris notre temps pour supporter, acheter les maillots. Regardez comment j'ai habillé mon enfant. Mais je pense acheter son maillot, chercher son maillot, maillot même est devenu cher. On a acheté un maillot pour venir supporter mon enfant de 1 an, 3 mois. Il est venu supporter les éléphants. Et puis lui-même, il est découragé, jusqu'il dort. Est-ce que ça, c'est normal? Ça ne se fait pas. L'enfant là même est découragé. Quand c'est comme ça, c'est compliqué. On est venu regarder le match, nous-mêmes on regarde, et puis c'est pas pénalty, on nous gagne. Quand c'est comme ça. Est-ce que vous pensez que le prochain match, la Côte d'Ivoire va rattraper? Le prochain match, moi je ne sais pas, hein, parce que comme je regarde, je ne sais pas. Je n'ai pas regardé le match de Guinée équatoriale, donc je ne sais pas de quoi ils sont capables. Mais ce que j'ai vu aujourd'hui, moi je sais que les Nigériens nous gagnent. Pas les Nigériens, on les connaît, ils jouent bien. An bɛ ka yala yala Abidjan kɔnɔ ni wagati na ka se ka yɔrɔw lajɛ ani ka maaw hakilinanta nin ye an nanen ye Riviera Golf la jamalajɛ yɔrɔ la min bɛ wele ko Yemad ni o bɛ Ivoiriyɛnw ka jabaraniso kɛrɛfɛ min tɔgɔ ye ko Live TV nka n'a fɔ aw bɛ se k'a ye cogo min na kɔfɛ yan yɔrɔ fana maa si tɛ yen. Maaw découragelen don su in na o wulila ka sira ta ka yan bila ko bi kow ma se ka nɔgɔya kosɛbɛ.